الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم آمين. الحمد لله رب العالمين آمين. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين آمين. إياك نعبد وإياك نستعين آمين. اهدنا صراط المستقيم آمين. صراط الذين أنعمت عليهم آمين. آمين. الخير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين Bwagar sirigi biye jumaye biye la horoma donye bwagar sirigi biye jumaye ala delili ani ala manyini ani ikado la ilaha illallah ashhadu anna muhammadar rasulullah bwagar sirigi ikado fodo chama e biye subhanahu wa ta'ala ala mina ye nyeda flanandala bwagar sirigi ikado fatafe batafe ani mama je ka fanga glan bwagar sirigi fanga bele jele be ay wa fanga min jukorla la o ya ala ka fanga alami ni seba ale de sangolo ni dugumakolo cɛ bɔsiri ka ale de bi deli wa an ba ale de deli bɔsiri ka an de foyi deli ale kɔ fɛn wɛrɛ ti fara ale kan sabula ale kelen de wahidu ala anw bi deli an minnu bi Mali kɔnɔ an minnu bɛ ayiwa farafinna ala kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna an minnu bɛ ni jamana in kɔnɔ jamana min don a ye Mali ala min ni min dalen don anw kan min ni min dalen don k'anw sɛgɛrɛ subhanahu wa ta'ala e b'a bɛɛ dɔn sabula a bɛɛ lajɛlen kɛra e ɲɛna ala anw ye e deli gɛlɛya min b'anw ka jamana kan ala n'o ye bamanjɛ kɛwale ala bamanji ninnu halaki i k'u malo ala bamanji ninnu fa i k'u don jahanama kɔnɔ ala o k'i ka ala kama ala anw ka jamana den tɔɔrɔla anw ka jamana den ɲanina san dan bi min ye yeko kɛlɛ ye ani gɛlɛya tɛlen don k'an ka jamana sɛgɛrɛ subhanahu wa ta'ala nin bɔra min ala kun ye mun ye joni joni de bɛ nin na jamana in kɔnɔ ani jamana kɔ kan ala ye k'a dɔn a kun ye mun ye ala e de b'a gundo don a gundo bɔrɔtɔ ala a gundo da kɛnɛ kan maa minnu ni maa minnu b'a jola janfa na minnu bi jamana kɔnɔ jamana kɔ kan ala u bɛɛ malo an balolen ɲɛna ni y'u malo ala i ka hɛrɛ suru jamana in kɔnɔ hɛrɛ min n'a ti ban hɛrɛ min ye hɛrɛ kunnadi ye bala u tɛ hɛrɛ min kɔfɛ hɛrɛ min n'a jidilen bɛ hɛrɛ min n'a bɛna ni kɛnɛya ye i k'a dɔn ani sijan ye ani baloko ɲuman ye ala an b'o ɲini fɛ ala o k'i ka ala kama ala e de mɛlɛkɛ 990 da ala i ye mɛlɛkɛ 5 k'olu ɲɛmaa ye olu bɛ ka baara de la su ko ni dugusɛjɛ cɛ n'u ko ka min kɛ kul fa ya kulu o bɛ kɛ yɔrɔnin kelen o mɛlɛkɛ 5 ɲininka ko ɲɛmaa ye jɔnni ye o ye jɔnni ye Mayiru Tayiru Abisu mɛlɛkɛ min do a ye mɛlɛkɛ mautu nabila Jibrila ala e de ye nin kɛ nin se bɛ e de ye ala jinɛ wurudanɛ hadamaden ka taa bila fɛn o fɛn ni dantanfɛn don min yera min ma ye min kofɔra min ma kofɔ min yɛrɛ sidɔnna min yɛrɛ ma sidɔn ala nin bɛɛ lajɛlen bɛ ka jigiya de kɔnɔ ala e min ye jinɛ 190 da ka jinɛ 5 k'olu ɲɛmaa ye Abisu jinɛ Kabiru jinɛ Mutayiru jinɛ Samarusu jinɛ Tarafatayi ni jinɛ bakari mɛ jɔ ye mɛ nin d'i ma kado la wari baara a ka teliya bakari k'i k'a dɔn ka so minɛ k'a fa nafolo la a bɛ kɛ jinɛ tɔgɔ min ye i y'o dɔn wa o de ye Tarafata ni jinɛ ye jiri min bɛ yen n ye nin fɔ kunfuw bi giri n ye nin fɔ latukɔlɔ min bɛ yen n'a tɔgɔ ye n tɛ se ka nin bɛɛ f'i ye n'i ma fɛn di n'i ye fɛn di yan inshallah n bɛ nin dalilu d'i ma i sɔn t'a la ko ma wa i t'a da ala kama wa ayi ne yɛrɛ nin sɔrɔ m'a sɔrɔ ala kama o ni wari de bɔ a ma di ala kama i bɛ fɛn dɔ ɲini ni wari ye i b'o di silamɛw ma ala kama bakari i ka limaniya ma ji di wa ala yɛrɛ tɛ hali ni n y'a d'i ma sisan ala yɛrɛ tɛ fɛn bɛɛ ɲɛ bɛɛ bolo wallahi fɛn o fɛn n'a b'a la ko dalu don k'a bɛ ɲɛ bɛɛ bolo ala yɛrɛ tɛ sɔn o ma i sɔn o ma wa nin dalilu in dɛ ala an y'i deli ala k'i ka ala kama a kɛ Muhamadu ya Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam a kɛ Maka ni Madinɛ barika kama a kɛ Kurɛšiw barika kama ala an bɛ sunkalo la sunkalo gɛlɛya b'an kan ala gɛlɛya b'an kan sɔɔni bɛ se sunkalo tile 15 tɛ bi ye wa bakari k'i k'a dɔn dɔgɔkun wɛrɛ bɛ se yɔrɔ o yɔrɔ maa o maa bɛ yen k'o bɛ se ka dɔrɔmɛ 20 d'i ma i b'a sɔrɔ o tɛ Bamakɔ bilen ne ko e bɛ sunkalo tilew la panpan kun jumɛn la de 15 cogo di an bɛ 14 na 14 de don wa 15 ye don jumɛn ye ɛ sini kɛ a tile in barika sumaya dɛ la hawla
a fɔ wari sugu ye a fɔ se bɛ minnu ye n'u kɛlen bɛ ka maganta labɛn wagasiriki u bɛ taa imura dilan u bɛ taa ala ɲini u bɛ taa jurumu yafa yan'u ka taa u ka hinɛ fantanw na wari in bɛɛ ta ka taa n'a ye Makan wagasiriki n'u hinɛna fantan na o hinɛ a n'o baraji ka bon ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan a f'u ye k'u kana taa ka sɔrɔ u ma an ka kow dilan dɛ yɛrɛkun hami wa adamadenw hami hadamadenw wallahi hadamadenw أعوذ بالله فمنه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم اللهم صل على سيدنا محمد عبده ورسوله سيلفي كريتيا تالا من مينغا كاكا كريتيا الإسلام بيبول كرتا لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم الله لا شريك له سبحانه لا اللهم صل على سيدنا محمد عبده ورسوله الحمد لله naam ne ko bala to ko bedi waasiri ki mbɛ bolo buga ka don n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le sof ni y'a boli ko siɲɛ 100 siɲɛ 10 siɲɛ 37 maa min y'a sɛbɛn dankɔrɔba yɛrɛ de ye nin sɛbɛn Isaka Tambura ne k'a ma le tambour k'i bɔ waasiri ki ni maa min ye ba kelen don muguri la i na laban ka 500 bɔ k'i kɔfilɛ waasiri ki k'a dɔn jumajan dɛmɛnen fasiri Tambura ko ale kun ye kunnafoni fɔ a n'a kɛ a tɛmɛna mɔɔ hakili kan n'o tɛ ale sɔmina nin ko in na a mɛnna wagasiri k'i k'a dɔn o de ye ŋanamu ni wari min bɔra i k'a dɔn Edamu ka nafolo la wagasiri k'i k'a dɔn maa damadɔ kɔni bɛ olu degunnen don bi kosɛbɛ sabula kadiri ba fila n'o ye ɲɛmaa ba fila ye Ecobank olu bɛ jɛ in na janfanba ani jɛjuguba wagasiri k'i nin ko in bɛ senna kabini février kalo tile 28 ale dun ye wulikajɔ boloda k'a fɔ i k'a dɔn koba dɔ bɛna bɔ i k'a dɔn nafolo dunko kumaba dɔ bɛna bɔ énergie ko la ale sɔmina a ka ko in fɔ wagasiri k'a dɔn ma bɔ tile damadɔ la min kɔni ye ko in yɛrɛ ye a nana da kɛnɛ ka taa tandara sabula pôle national économique et financier Bamakɔ wagasiri olu kɔni sɛbɛnfura taara ka di olu ma olu m'a bila da girinda la koyi i k'a dɔn o yɔrɔnin bɛɛ duwakun kelen kɔfɛ min ye u ka min ye brigade ye wagasiri k'o yɔrɔ bɛɛ u sina k'u tɛgɛ da min kɔni ye maaba fila ye ayiwa minnu bɛ banki la marisi kalo tile 7 wagasiri k'i b'a ye k'a fɔ maa 9 olu welela ka to olu bɛɛ lajɛlen jɔ ayiwa sariya ɲɛkɔrɔ o de ye garde à vue ye ka se ka ayiwa sɛgɛsɛgɛliw ani ɲininkaliw sɛmɛsɛmɛ ɲɔgɔn na wagasiri k'i k'a dɔn o don tɛmɛnen kɔfɛ maa 6 kɔni laban olu minɛna k'a fɔ ko ŋanamu ani nkalon ani wari bayɛlɛma nkalon kan u farala ɲɔgɔn kan ka nin janfa in kɛ o tubabu ka de faux usage de faux blanchiment de capitaux et complicité wagasiri sariyatigiw n'u ye nin b'u da kabini o yɔrɔ la e n'a dɔn k'a fɔ e ta yɔrɔ dɔgɔyara wagasiri o yɔrɔ bɛɛ min ye Bamakɔ kasobonba ye o minɛna ka t'u datugu ye su 2 tɛmɛnen kɔfɛ Bamakɔ kasobonba i k'a dɔn o ka dɔgɔ u la u y'u ta ni ka keɲɔrɔba sɛgɛrɛ o ni Bamakɔ cɛ kilo 70 sɛbɛnnikɛla ko fasiri Tambura a ko kunnafoni minnu bɛ nin ko in dafɛ a fanga bonyana n'i ye ko in yɛrɛ jateminɛ nafolo kasabi min ni sɔmin kelen don a la miliyari 15 sefa wari wagasiri a kun fɔra de min ye awa courant bondo dɔ ye u k'a ma tubabukan na mini micro central hydraulique o de kun kan ka dilan wagasiri i k'a dɔn PDM hydro i k'a dɔn olu ka kutumu kɔnɔ wagasiri énergie Mali de ta don a kun kan ka dilan a dilanni ni ayiwa minɛnw donni a n'a ka munumunu daminɛ nin bɛɛ lajɛlen fɔlen kun don a kun bɛ kɛ dugu min na o de ye Jɛnɛ ye a bɛ kɛ Bani o ji in sanfɛ Moti mara la Banque africaine de développement Badi nafolo kasabi bɛ bɔ olu kun min ye Fonds africain de développement FAD a kasabi fankelen bɛ bɔ olu kun olu yɛrɛ sɔnna ka ban sabula wari in a bɛ n'a fɔ kun ye wari in yɛrɛ bila min ye bankuw kɔnɔ i k'a dɔn sugubulon in ka se ka ɲɛnabɔ cogo min na tabale gosira k'a fɔ ko sugubulon ka kɛ sugubulon in kuma kɔni fɔ direction générale de l'énergie du Mali fɛ wagasiri mini central i k'a dɔn ayiwa bɛn nana kɛ u ni ayiwa Hindu dɔw ni ɲɔgɔn cɛ mais Hindu ninnu ka cakɛda 2 Mekane di
Mekandine HPP Péril ka taa se i k'a dɔn olu ka nafolo yɛrɛ dama kun ye miliyari 11 ni miliyɔn 300 n'a kunkanfɛn ye Bougazelli bɛnkan kɛra août kalo tile 25 kabini san 2021 n'i y'a mɛn Avena ni dafa yer'a la o bɛ taa bɛn miliyari 1 n'a kunkanfɛn ma Bougazelli bolonɔ bilala o sɛbɛnw na k'a bɛɛ lajɛlen jɛya sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn cakɛda filanan olu fana i k'a dɔn min ye courant ye k'a yɛrɛkɛ o cakɛda de kun ye AEPL suscité Bougazelli olu fana miliyari 2 n'a kunkanfɛn olu ta kun y'o ye o bolonɔbila sɛbɛnw kɛra kabini novembre kalo tile 16 san 2022 olu ta kun ye mun ye Bougazelli réseau min ye courant juru a tɛmɛni ka taa ayiwa yelen mɛnɛ dugu 22 Bougazelli a bɛɛ lajɛlen kun bɛ fɛn kelen de kofɔ u kun da bɛ turu ɲɔgɔn na nin baara in kun bɛn kɛra k'a bɛ kɛ kalo 12 kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko Bougazelli kabini o waati fo bi EDM kɔni ye contrat kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ɔ wari in yɛrɛ ani baaraw daminɛ Bougazelli k'a dɔn bɛnkɛrɛw de ka bɛɛ lajɛlen kɔni kan ka ɲɛnabɔ nafolo kasa bi Badi ani ayiwa Badi de b'a wari sara n'u nana ni facture ye nin baara in ni nin baara in kɛra o facture mana di Bougazelli k'a dɔn ayiwa wari bi bɔ ka di sɛbɛnnikɛla ko fo bi baara in ma daminɛ Bougazelli k'a dɔn nɔ ma bɔ a la o wari yɛrɛ dun bɔra cogo di dɛ sɛbɛnnikɛla ko nin de ye ko yɛrɛ gɛlɛya ye u nana jateminɛ kɛ ka jateminɛ kɛ Bougazelli k'a dɔn kunnafoniw laban nana cɛrincɛri fa bɛɛ lajɛlen na minnu bɛ dossier in dɔn n'o ye EDM baarakɛlaw ye Bougazelli olu yɛrɛ kɔni gamana nana guwan sabula u y'a ye k'a fɔ wari in taara ka bɔ mina baara kelen ma kɛ Bougazelli birigiden kelen ma da filijuru kelen ma don o bɛ kɛ cogo jumɛn na o yɔrɔnin bɛɛ Bougazelli ko kuma an ka welewele da kɛ welewele da min n'a bɛ kɛ sababu ye ka ko in ɲɛdɔn u ka fɔ la Bougazelli énergie Mali o yɔrɔ bɛɛ ale nana sɔmi k'a fɔ nin ko in n'an m'an cɛsiri janfa bɛ nin na o yɔrɔ bɛɛ o taara jalakisɛbɛ bɔ k'a bin cakɛda fila in i k'a dɔn u y'olu minɛ Bougazelli wariko ɲɛ ka se ka dɔn ninnu ye dunanw ye ninnu bɛ se ka taa don banki kɔnɔ ka wari ta cogo di Bougazelli u nana ye k'a fɔ banki baarakɛlaw olu fana nɔ bɛ nin na o yɔrɔ bɛɛ Ecobanki ɲɛmaa fila bɛ yen Bougazelli chef des opérations ani coordinateur du projet min ye PDM Hydro ye Bougazelli u nana ye k'a fɔ cakɛda wɛrɛ fana bɛ yen min ye génie civil dɔ ye o fana nin bɛ ko in na bankiw n'o ye jamana bankitigiw ye olu kɔni ma sɔn k'a fɔ nin bɛ se ka kɛ cogo don olu baarakɛɲɔgɔn bankitigiw k'a fɔ olu bɛ nin na k'a sɔrɔ olu yɛrɛ de kɛra sababu ye ka énergie lasɔmi k'a fɔ nin wari in bɛ nin fan in fɛ a bɛ n'a fɔ maga kɛra wari in na dɛ yalima olu bɛ se ka kɛ i k'a dɔn sun ye ka tila ka taa ko nafiya kɛ cogo di Bougazelli k'a dɔn ko dulonna sɛbɛnnikɛla ko a mana tigɛ da o da la an bɛ don min na ko bɛ sariyatigiw kɔni u kɛlen bɛ ka ko in minɛ sɛbɛ la sabula sɛgɛsɛgɛli fanga bonyanen bɛ ma o ma b'a la ko sumani b'i la ka se ko in ma Bougazelli k'a dɔn tɛgɛ dalen don i kan min ye ayiwa Hindu yɛrɛ ye Bougazelli u ka cakɛda ɲɛma ninnu u na u bɛ taa fɔ bila nin se y'a dɔn baarada de o bɛ taa sigi awɔ o bɛ taa fɔ bila u na Hindu dɔnkili caman da kaso bo kɔnɔ ye nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɛ sɔfu kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ Damatugara ne ye sɔfti bila aujourd'hui Mali ne b'o ta fari bi Elhaji Alu Badara Haidara ni y'a ka fasiri ye i datula banki wariko kuma min na min ye Ecobanki o cadre fila min n'olu minɛna ka taa se kɛnɛrɛ cakɛda bonda dɔ ma i b'a ye k'a fɔ maa minnu kɔni bɛ yen ni hakilina in kɔni n'a suma bɛ u fɛ miliyari 5 k'u ka ca tununi ma min ye jamana ɲɛmaaw ye olu kɔni kali k'a don camancɛla fanga ɲɛmaaw dɔrɔmɛ kelen n'o bɛ faso kɔni to a la n'o bilala maa min ka bolo ka k'e ka baara min boloda n'a ye ni baara in ma kɛ ka se a hakɛ la donc ala dɔrɔmɛ kelen n'i b'o ta wari in na e n'o ta kun k'a bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ n'o tɛmɛna ka bɔ yen i b'a ye fana k'a fɔ nin ko in a bɛ wuli waati min na min ye wulikajɔw ye o kɔni o sɛbɛkɔrɔ sabati la patiri b'a ka fɔ la n'o ye Elhaji Abe Haidara ye ale y'a jira aujourd'hui Mali kɔnɔ k'a fɔ e ko énergie Mali o ɲɛmaa o k'olu fana ma sumaya nin ko fɛ wa bawo waati min na u lasɔn min na k'a fɔ ko nafolo dɔ kɔni b'a fɛ ka bɔ ka taa don barrage
mini barrage hydroélectrique do joli sabula o tabulo ko ganga wuli jona wasa mi wari ndaflo mugo ganga do adala na bena ta energy malika kontila bangi nunu ngonna na ka ko bela jile ni ga sege sege mani ya yefana ni hakle sigile ko senga de ba joglu ulu gon go hube energy de no e bayro de fonwe kata se mi banka mondiali badi bidi fokata se bewade ma ona nyongo woro numbele jile ko ni ajira sa ka fo mi na fulo ko ni abulu ga daga ne ko nana energy jumali amma ko mana jwala wato wati ulu ko ni be yamore di bangi abe wari labla wasa bara imbe se ga ke jabara de bele jile ni mi se wasa fe choko mina gani ya laje mi ye ni se fo wari milliard duruna ku ngave pa ko ni kwa bola choko de na de nyini ngali bombe ka ke mi ye enjo ngani susute bele bele ye no de ko ni mu ya ajira sa ka fo bara nga taka kalifa alela ale ka se ga ni mini barrage hydroélectrique ka se ka baro ni ka buluda ni bara duma bodu mi ye se fo war milliard duruna ku ngave kwa ka nga sege ata rola no nafulo no maye jongo ala mi ye edukan chama ngoni ona se ba koro sarata no fona bolay mi ye bangi baragalo ka la fasal tonje kulu bay nanga ma ko sina befu ado ka menen dene kana se bima ibaye ka fo ulu ko ni be sitting na no de ka boka sege baragado dala ka se ko ka dusma ka sa ni ka ojira ka fo mi ye ko bangi cadre flaye ulu ko ni ku sembe ni bar ni tabulo la ko wa ku nom ne le do wo ne me ni ku se ba koro datugu bay woni ala je mi ulu era ka fola no sina befu ye ni manu no e go bangi cadre flaye ku se ba koro jeledu wa mi u ka tabulo ka bele jele fese fese le be u nofe o ko mungera o mune ka datugu ku ye ni ngali bo me ka ke mi ye Elaji Abe Haidara ye aujourd'hui mali konna na le koni ajira wati ni do na taw konna na mi energy jumali ananya folege manevu ye wa mi unu ngoni na fulo bo ni ka na ye ulu fana na seba koro nyininga ni wo seba seba na ya salo ka bo aujourd'hui mali kono Elaji Abe Haidara ka fadridu basirigi nuri nari ni bela jele endu denye basirigi mbi boni seba nye seba mi nuka ma l'éducateur de renouveau Allah jeka pip kaka firfon la kodon ramado watu ngara mami mani ga jufa muru daja ka dandeme illa ba ina dai nyun kana ku sigatola lego bala tuko be wasirigi sokono muru o fana te fenye awa ka do kono sogo fa sigatola mbi boni sebe mi nuka ma l'indicateur de renouveau aboriko chien banani chien kemefla ani chien segi mami nya sebe ato de ko Mamadou Jagite Mamadou ko wasirigi ka do ko kerana akera nyana wasirigi ngalondo ko fa ko détournement mi ngera CMDT la ni CMDT makoroba chama be abo jalaki tele du ku segere bo sirege e ko sin ko make sebe di sabula mi nye CMDT ikado anyema koro chama be u kono fale du tew jamana nafulo a milliard chama de la sebe kala ko Ousmane Amiyo Gindo bola chennan kulubali Khalifa sa no baba Berté Allah bo sirege ikado do ku demene e ko sharatu kelinde ka bonya miseni anu ki bolo jo ungo no na de sabla wari min dunu fe u ka warte wasri ki Issa Traoré ale de coordinateur ye ma minu nolu kunye barabla no e compresso wi wasri ki ale de kunyolu ka nyema a e ka do apmana gundo chama gundo jugu chama de bora kene ka tandara akop mami wasri ki ka do benna na KSMDT la e ka do minye aywa barakela minu nga ta retraite la walma minu ba fe ka barabla wasili ko luni tromonyo minga kan apuma before wati me ado Ousmane Amiyo Gindo ale de kunye ngi nga CMDT nyema yi wasili ki ka do wari nyere famba eko Ousmane Amiyo Gindo mi daka de ka sawo ke munye wari ko ne abarika boyana foka tote haraba ale ko ne yake bulo fla dude wasili ki ka do ale tara o ale ko fe mami vana nana o kera chennan kulubali nani wasili ko fana yida fala mbuga foka tuluble ka dabu adala o de ma jelene aywa aforo ka adunde angalondi da mana bleu note kabini Moussa Kilela ni jena Kulubali c'était l'un des meilleurs cadres au Mali intègre ko ni o da très intègre nga wari blale flani bo dirigi e ga no Malien mi bi pa kuna manjande aywa ngawo Khalifa sa no monsieur le président wa ko mi président nyini na sika soka indede odoge nga mere badu
bɔsiriki kalifa kɔni nani ayi o kɔni y'a kɛ bafa ni kilicɛ ye bɔsiriki o y'a tɔni bɛɛ lajɛlen salo sa i k'a dɔn buruburunin minnu bɛ na bɔsiriki i k'a dɔn kalifa Sanɔgɔ fana tali i k'a dɔn olu nana sɔmisa kabini san 2019 i k'a dɔn pôle économique olu taara u ka jalaki sɛbɛnw da ni k'a jira k'a fɔ wari min layidu talen don olu ye a bɛ waati jan bɔ bɔsiriki i k'a dɔn wari in a ɲɛmatununi don sabula olu dalen don a la u ni gouvernement kun bɛ na don a ka a nafolo bɛɛ lajɛlen kun bɔlen don k'a da min ɲɛ CMDT kɔnɔ ye a ko wari in kasa bi barika ka bon kosɛbɛ olu kɔni u bɛ ne ka kalo joli joli bɔ u sigilen bɛ ni ka dɛsɛ k'u niyɔrɔ sɔrɔ wari in yɛrɛ kasabi kun ka bon miliyari 3 ni miliyɔn 200 bɔɲanko CMDT o de bɔ k'a da tabali kan ɲɛmaa minnu dɛmɛna n'u y'o f'i ye bɔsiriki u bɛɛ lajɛlen u d'a kan olu taalen kɔfɛ Baba Berete nana Boubacar Sidiki Baba Berete ale nane ye min kɛ i y'a dɔn ale laban n'o tɛ Baba Berete fana ɲɔgɔnna cadre kun tɛ yen o temps de ATT l'un des meilleurs cadres mais ale ka ko laban de ye ne jɔrɔ cogo di a don an ma taa don politique de la i bɛ ka tile la ale laban nana yira de daminɛ Dawolo bi yɛrɛ ten ne ko i tɛ Ala minɛ i tɛ Ala minɛ Mali faamaya n'i bɔra a la i b'i sigi kɛrɛda fɛ nka ka to namiya la faama nɔfɛ i ti bɔ a la Boubacar i laban ko kɔni ko dɔ b'i sɔrɔ Baba Berete nana mun kɛ a nana jamanakuntigi kɔrɔ denkɛ wele Karimu Keyita ka sin ka i den ka kuma in fɔ a ye i k'a dɔn dossier juguba dɔ b'an ka yɔrɔ la a fanga ka bon o yɔrɔ bɛɛ Karimu Keyita o fana nana wuli ka jɔ bolo da sa o b'a sɛgɛsɛgɛ yarɔ o fana bɛ o fana bɛ gosili yɔrɔ ɲini o Boubacar k'a dɔn kɔrɔfɔw nana ta ka da ɲɔgɔn kan kumaw ma kɛ kelen sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn Baba Berete tɔni min tora hali n'o ma caya a fana dɔɔnin dun Boubacar a k'i b'a ye k'a fɔ min ye dankɔrɔba in ka fɔ ye 2005 2007 cour d'appel Boubacar i k'a dɔn a bɔ kɔrɔfɔ in nana ta ka da olu tulo kan cour suprême san 2010 Boubacar i b'a ye k'a fɔ olu ye plainte min kɛ k'a sɔrɔ o don tɛ o plainte taara fo n k'i ɲininka yɔrɔ janna nka plainte min n'a fɔra k'u y'a ɲini tribunal la ka dɛsɛ ko plainte in ma ye o kɔni b'a jira de k'a fɔ ayiwa kiiri fɔlɔ min kɛra o kɔni kɛra gansan ye olu k'o ti ka kɛ o anw ye sɛbɛnfura minnu dilan ka n'a bila tribunal la sɛbɛn se ka tunu Boubacar k'u laban nana wuli ka jɔ kura bolo da 2005 magistrat minnu bɛ yen n'olu kɔni kun ye dossier k'a prescrit k'a fɔ ko ayiwa tiɲɛ bɛrɛ t'a la Boubacar k'a dun u nana wuli ka jɔ bolo da sabula a donnama in kama u nana kiiri min tigɛ o de ye non-lieu Boubacar k'a dɔn o ye hakilina min de ɲɛ olu ka miliyari 3 ni ko n'a fɔra ko ye non-lieu o ti ɲɛ u ye wuli ka jɔ bolo da fan 4 bɛɛ lajɛlen la chambre criminelle cour suprême Boubacar u taara u jigi da u kan u ye plainte min kɛ 2005 2006 2007 u nana o kopu bɛɛ lajɛlen ɲini sa ka fara ɲɔgɔn kan ka cour suprême sɛgɛrɛ Boubacar k'a dɔnna de yen sa k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la ko in kɔni a fanga bonyana wa a bɛ mɔgɔ sɛbɛn ma kosɛbɛ Boubacar sariyatigiw olu nana i k'a dɔn ayiwa kankura in tɛ dɔwɛrɛ i k'a dɔn ko in u nana ta bala ka sɛgɛsɛgɛli bolo da a ko an bɛ don min na ko bi Boubacar k'a dɔn u ka sara min ye kalo 12 laban sara ye Boubacar o dɛsɛ bɛɛ minnu taara retraite la olu fana olu ka nafolo retraite anticipée olu ka wari Boubacar k'a dɔn nin bɛɛ lajɛlen de faralen don ɲɔgɔn kan miliyari 3 Boubacar k'a dɔn ninnu kɔni y'a kɛ ɲɛnsɔn ani jugusɔ ye u ye wari dun n'u bolo 2 ye a ko an bɛ don min na ko bi Boubacar k'a dɔn a kun fɔra waati la min ye wari in dili yɛrɛ sumaya a kun fɔra de ko CMDT bɛ feere baarakɛla minnu bɛ yen i k'a dɔn nin wari tun bɛna ta ka di i k'a dɔn olu ka kɛ actionnaire ye feereli ma bɔ ni bolokoli ma bɔ Bilakoro ka Nbogi tɛ segin a ma wa Boubacar k'a dɔn wari in kɔni u y'a dɛrɛ ye sɛbɛnnikɛla ko maa ma tɔgɔ fɔri ye nin bɛɛ lajɛlen na kɛ ka dɔɔnin dun Boubacar u ka INPS wari o fana kun bɛɛ u ka cotisation wariw olu fana kun bɛɛ Boubacar a ko i k'a dɔn ko in gɛlɛyara fo k'a fɔ k'a to ten nka an bɛ don min na ko bi sariyatigiw kɔni kelen bɛ k'u ɲi bɔ kosɛbɛ kuran ni kɔrɔlen Boubacar k'a dɔn tɛgɛ na da nin bɛɛ lajɛlen kan fɛn o fɛn kɔni b'a la Boubacar k'a fɔ i k'a dɔn ninnu ka wari Isaka fɔla i k'a dɔn tasuma a bɛ da i la kana sigi o la dɛ nin kun ye sɛbɛn ye maakɔrɔw ka wari ni kɔni ko b'u dun ye ni hakili t'a dun dɛ san 20 san 30 ka baara kɛ i ni wari min ka kan e ka t'o ta k'o dun Boubacar Ala t'o to ye e yɛrɛ la Ala t'o to ye nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ indicateur de renouveau kɔnɔ
aka bi bolila karamɔgɔ wato wɛrɛ l'indicateur juruni wa be ufo ni daga doni sababu bo sababu no gama ko info mate sɔgɔmada la kunnafoni mate Ablaye Ouattara ni aga fasiri Ablaye ko ko mi alisa mangami no be anga sanu yini yɔrɔ la no ye damanda wiye mi ye ke ba mara fuka tase kanga ba mara o konnayi wasa dai na ba ka fo mi ye shino wiye ka societe mi be na be wele ko yijing mining sarl ni ale ko ne ngunta be kanga ba konna na sa kerengere yana mi ye sebe koro kurani mi no fleni narena o komini o konna na no ko ni ngoni manga jurula o ko ngi baro jofolo bay ka fo tarata temele no bena ne martigalo leta ani kelema san 2025 ko ni mi ye shino no ma baraka nyon o willa ku kunda yoro ko fele nga kokura wala utara sorla fana ka fo mi ye ngawiye dem sala ka o kata se mo ma be ni dabe se ka do kanga ba o dilali e baro la bele jile ko ngu gambe e kulukele yi ka wuli ka jo ni shinwa nunu ga mashu ye ni ya men e nazarakana ko progression stoppé ko ni o terme military ka jira ka fo mashu utabbo unona unale fle ka da yoro mina utabbo yi mata ka fo ba fe ka ta bara ga yoro mina no de ka uluga dugulu nuga foro ye ku halage ku bara ka ta saka buloda ufe ko fe mi yere be fo ko sa da ina ba ka fo mi onga chama joro fo ga nyamo yi kerengere nyala mi general darme asimi egweta yi aye sebe fura do ko ni ayo yamare di anga ministry be no yeshi ma nga dugu joro na fulu tabulu ko mano amadu eketa yi ka fo ko mi ye ni yoro ko fole no e kenye ba ani kanga ba ko nayi sanu yini sebe fura di me mamunu mananga ma ko permu ka bele jele jo folo ko nye ka nyini ni ko basigila wati na bele jele fesefsele ko ka bonyana baro no be buluda una soro ka buluda o hagilna tale amado ko ngele ni class ro folo ko yele ma mi ye shino ga ni jagada ye no ye yijing mining sarli ko yele ma ka ba alaka munyini kanga basigi ba bulude ni ngali bo me ka ke abo olu ko ni ubole ko ka ukumbe tarata temele o ya jira ka fo ko fo lugu suza o ka ni bulldozeru ni caterpillar nu manye ala bulli ko kanga ba konna na kana tama manifu shuga wani ya sebe koro leje ko ni de gala sabu yesa o ka ni shinwa nunu bele jele gwen ka boni machine nunu zavelala ka maju mene ni ka ke utaye ibaye ka fo mi onga fere digla ka munu no lu ko ni no kumbe ka ni chegeda inga maju ni ka escorter ka la kolo shika ta nae ulu de tlala ka gaz lacrymogène de ci jamana sa wasa manifu me se ka yerege le go unana ni shinwa ka maju mene ni ka di uma ma bi yere nyini nga ko yele mani tabulo mi vleni kanga ba sigi ba fo ka ta se ke ba sigi ba uma ni haglina munu mbala ka ke ni na bina ke sabo ka futna do sigi da mauni nyaje wal ma sigi da mau oni jamana marabau ni nyaje ko yele ma ka te se ka bolo ka jona wa nyini ngali bo me ka ke wani ya la jami Mamadou Kante ale narena o meri o ka dangae ale ko ne ya jira sa ka fo mi ye shinu ga ni jagada ye ka be bara la yoro ko fele gono ko ka be san 2021 ko wa ku ka sema pro bele jele dafale do ko sema pro dafa ani sema pro mana dima ebe ta mamunu ga dugulo ka no ga chige foro ye ko yalma ulu ga yamara dila sema pro tigi nunu mawa ni ngali bo me ga ni wo sema na ya salo ka bo info mate ko na Ablaye Ouattara ka fasredu wa sirigi ne be mburo buwa ka do mbi boni sebe minu ka man l'indépendant bi go mu bla bolila a bolu ko chien ba woro chien keme bi woro ani woro ma mi nya sebe atwa de ko Musa Sayon Kamara Musa wa sirigi ka do da roba mana kuma mo bi fiya ka fai mundaga tal ba mundaga se ko ko mundaga talla ko ka ba mundaga talushi wa sirigi ka do ba mundaga ni politique ko dama kundo samba soro ko bana ala ya damin ngama ani ala ya daka bo kabila mina wa sirigi ka do amunu bi bo se wa nya do wa sirigi maître mundaga tal politique to mi biya nuka masini di faso yiri wato matikalu kilitani kele ka do dangoroba nana apuma nana bo sirigi mi nyemu daga na du kuma na mo bi fami ale basoro korofo la e ka do korofo ngumbi talike ka nyeshi mi nyemu muga ani fla mi nga tege mo ka wari la no telephone ji sirawi bo sirigi na bi ka jamana deme ba mu daga ni mi mba don bo ka sirigi e ka do politique chegele mbado do mi politique kunga go do mi ma bi fa politique
politique nɔfɛ don min maa bi fa politique kuma na o don mun daga n de kun ye te politique maw ye Boubacar nga i k'a dɔn ayiwa don bɛ n'a dugujɛ kan min ye nin don ye ba mun daga y'a ka hakilina fɔ a ko jamana marali ani jamana ɲɛta guerre min b'an ka jamana kɔnɔ jamana ni dɛmɛ ka kan wa jamana dɛmɛ kan ka bɔ jamanadenw kun a ko kɔni o ye wajibi a b'o sɛbɛn kɔrɔ fɔ bɛɛ k'o faamu sabula min ye nin taxi ninnu ye tiɲɛ don hali n'a ma ɲɛ a bɛ kɛ fana kɛcogo de b'a la a man ka wajibiya Boubacar hali n'a ma ɲɛ k'a bɛ wajibiya ɲɛfɔli ani ko kɛcogo a n'a tɛmɛsira kan ka fɔ fiye ni dɔw kɔni bɛɛ a b'o sɛbɛn kɔrɔ fɔ Boubacar a ko wari min n'o ye 20 min bɛ tigɛ a k'i k'a dɔn duguba kɔnɔ maa caman bɛ yen olu bɛ degun sɔrɔ Boubacar k'a dɔn sendaw olu bɛ degun sɔrɔ sabula wari min bɛ ci a bɔ su fara tile kan Boubacar k'a dɔn 200 2 1000 10 50 Boubacar k'a dɔn o de bɛ ci don o don Boubacar o ye sebatɛ minnu ye olu de kɔni bɛ wari ci la wa a bɛ tigɛ olu yɛrɛ de kun kosɛbɛ Boubacar n'o tɛ nafolobatigi minnu bɛ yen ni minnu bɛ ayiwa miliyɔn ci miliyɔn 2 miliyɔn 7 miliyɔn 17 o tɛ taa nɛgɛ o tɛ ka taa nɛgɛjuru sira fɛ olu bɛ ci sira wɛrɛ de fɛ Boubacar ɲinankun man kan k'o fana kɔ olu sira minnu bɛ yen dɛ wari kun kan ka tigɛ o fana na hali banki kɔnɔ n'i bɛ taa wari ta walima ka wari bila nafoloba b'i bolo a kun kan ka tigɛ o la n'o bɛ ɲɛfɔ la nin cakɛda belebele fɛn fɛn bɛ yen faso ta fara kɛn yɛrɛ kan bɛnkan dɔ b'o ni gouvernement cɛ kalo kalo u kan ka wari dɔ bila nin fond de soutien kɛsu kɔnɔ oui mun daga y'o de fɔ o Boubacar a ko n'o kun kɛra a ɲɛfɔli a bɛ ku maa fɛ a k'o k'i bɔ yen Boubacar k'a dɔn ayiwa tigɛtigɛli ni ayiwa ɲɛfɔli kun kɛra Boubacar i k'a dɔn jamana dɛmɛni ye wajibi de a y'o fɔ dɛ Boubacar sabula nin wari in kasabi barika ka bon kosɛbɛ a ko nka min kɔni ye Orange Money ani dɔ in Boubacar k'a dɔn ayiwa ko in bɛ banba olu de kan kosɛbɛ duguba kɔnɔ maa sɛgɛnna Boubacar k'a dɔn courant sarali ji sarali a ko Mali dugu joli bɛ ni kuranden ji tɛ yen yarɔ ɲinana ko olu fana na b'o la Boubacar a ko nin bɛɛ lajɛlen y'a damatafiɲɛ ye n'i ma ɲɛ k'a fɔ jamana bɛ dɛmɛ bɛɛ fɛ Boubacar k'a dɔn bɛɛ lajɛlen de niyɔrɔ kan ka k'a la bɛɛ lajɛlen de kan ka dɔ bɔ dɔ man ka fisa dɔ ye a ko n'o tɛ jamana dɛmɛni ye wajibi de ye Boubacar an bɛ guerre min na guerre yɛrɛ de bɛ sen na sisan guerre daminɛna o don nka sisan yɛrɛ de an bɛ guerre la i b'o dɔn kɔni guerre économique c'est maintenant la guerre économique tɛ dɛ an bɛ guerre sur marifa min bɛ sa bi fali min bɛ kɛ bi o tun bɛ kɛ kununko wa an ye guerre daminɛ fɔlɔ an tun tɛ se ka foyi kɛ mais bi de an bɛ guerre la donc le fonds de soutien c'est nécessaire Boubacar a ko n'o y'i bɔ yen a ko fiɲɛni wɛrɛ bɛ ko in na wariba kule min bi sɔrɔ Boubacar a fɔra de ko wari in bɛna taa bila président nɛgɛkɔrɔ Boubacar mun daga ko o ma diya ale ye dɛ a ko ye fiɲɛba de ye sabula jamanakuntigi i k'a dɔn ale yɛrɛ bɛ jamanadenw dɔn wari ko ni a wari bɔ sira jamana président bɛ jamana dɔn président man ka don nɔgɔlen foyi la a tɔgɔ man ka tiɲɛ foyi la n'a fɔra wari bilalen don e nɛgɛkɔrɔ e yɛrɛ de ɲɛ bɛ wari in na Boubacar maa dɔ mana taa salo i kɔfɛ i to a tiɲɛna wa i to a ma tiɲɛ o salo tɔla bɛ gɛlɛya sa o de ye salo i t'i bɔ an da la wa k'a sama ka bɔ jamanadenw ka wari a bɛɛ ne ni san bɛɛ cɛ mɔgɔw de bɛ k'a di u bɛ k'a kuma fɔ wari bɔli ka gɛlɛya ma n'an y'a bɔ an bɛ fɛ a ka don an ɲɛna da fɛ ala kana maa dɔrɔmɛ kelen kana tunu ala kana maajugu de se ase ma n'o tɛ u b'a bɛɛ sama ka bɔ a nɛgɛkɔrɔ a bɛ tila k'i da wa k'u t'a tɔ la e tɛ maliyɛn dɔn mais o tigi o fa cogo bɛ juguya mais non il s'en fiche don o don énergie ka nin ko in min filɛ nin ye maa kun t'a la ko nin bɛ se ka énergie sɔrɔ wa ko gɛlɛya la dɛ 5 milliards et alors o bɛ tunun cogo di donc solution min kun b'a la président de la république a kun man ka sɔn nin fɔ in ka bila a ka yɔrɔ la sabula Boubacar ale ye alvitiri de n'a bilala a ka yɔrɔ la ala k'an kisi ni gɛlɛya nana wari in sɔrɔ walima ŋanamu kuma nana fɔ a na tɔgɔ tiɲɛ sɔrɔ Boubacar mun daga ko o de kun y'a kɛcogo ɲuman ye a ka bila yɔrɔ wɛrɛ nka a k'i jan don a la o de ka fisa kosɛbɛ maa tɛ alvitiri e ti dɛmɛ maa si fɛ e kɔni bɛ file de fiyɛ ni min ma ɲɛ ni min ɲɛna o k'i bɔ a la projet minnu n'a fɔra k'a bɛna don olu la Boubacar ko olu ka larwe sabula u ye ministre so dama de fara ɲɔgɔn kan ni kun y'a dale ma société civile minnu di fanga na minnu da tɛ fanga na n'o ye jamana den kolo gɛlɛn a bɛ fɔ olu de ma société civile olu maa dɔ kun kan ka fara a kan k'a ɲɛdɔn kɔni o kɔni
par exemple, ni société civile. Et moi je suis de la société civile. Doit la ça kan ira fo. E be doit la jogudi. Neti do wa. Aïssa, anga na vlo bamugo kuleta ko Khalifa e la comme ngara. Aïssa. Je fais partie des membres. Ite do ala. Wari yere be yoro be fagi yere idame katai. Ite do ala. Bon anga Sylvie do ala. Ay o te do ala. O te se kuma naw. Oui tiens. Awo. L'ingilé. To fonya yele ko. Ahmed ma ganga to mugu sigi ndo le kuna sa. Bon angunde almami ba do ala. Société civile o do be se ka do ala. Akile be jonna. Ousmane Madan Chérif Aïdara. Ne b'a dɔn n'o donna na ni ta sɔrɔ ka dɛmu. Ayi a kun ye min ye b'a dɔn wa. Non c'est à dire cakɛda bɛɛ b'a la plus la société civile. A kun ye mɔgɔ bɛ siran ɲɔgɔn ɲɛ a kɔrɔ fɔ o de ye o. Ayiwa sinon ɲɛ bɛ nin na dɛ. Walahi a ye n don a la n t'a dun. O ye suruku ka naji feere. Walahi ɲɛ kɛlɛ ala haramu a ye n don sa. I tɛ don n'a ye o. N'i y'a ye maa ma ye suruku dɔɔnin da. ka naji feere. N'i ye suruku ye naji feere la ji b'a nɛ kɔrɔ bato bɛ bolo o kan. N ko n'i ye maa ma ye k'a munumunu hali wari da fɛ n'i ma boli k'a fɔ arajo la fa bɛɛ fɛ n'i n'a tigiya don. O tɛ dɔn mɔdɔlen ka d'i ma dɛ. Tiɲɛ yɛrɛ la sɛgɛn min bɛ ne na bi n'i ye miliyɔn 5 suɲɛ k'ale 1 d'a ma n bɛ sɔn kɛ n da di nka faso ka wari o dun man di fɛ koyi n t'o dun dɛ n ma ɲinɛ o. Baasi tɛ. Ka fɔ n ma ɲinɛ o. A bɛ ka bɔ affaire. Fo n ka sa. Monsieur Tungara, bonjour, Monsieur Tungara. Oui, c'est moi. Faut de bi leke. Yala ngom kanu ba dodu. Faut mi leke sa. Ngo oui. C'est Monsieur Keita. Ngo Monsieur Keita. Commissaire pour l'économie, ngo la hawla. Ngo Keita ngi fil la boy. Ngo vous êtes trompé de numéro. Ngo moi je suis un animateur de radio. Ouais, c'est ça oui. C'est ça, c'est pas le journaliste là. Wa non, ngo amma ngo bi koni. Wardo be bana dun kololo ba ko fe. Wa ma ni wole nu ko. Wallahi ni men nyere faka. Ma jaw wela, jaw da mi do ala. Jaw de do. Ne jaw ngon ko aywa ngu ko angata. Jaw ne ka di. Pour l'économie na. A ko ne ma koro. Ne bi buguni zrat la boy. Ka sɔrɔ bɔ jaja dalu bangon na. Ala. Ni mu ye sɛbɛnni ani min bɔ indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la. Karamɔgɔ dɔw tun kɛra l'indépendant ne y'o bila min ye le républicain ne b'o ta. Worodugu Jekuwa ni Foroba Ɲada. Adama B. Fofana nin y'a ka fasigi. Fofana ko mun. A ko min ye commission nationale des droits de l'homme ye a ye ɲɛmayaso kura a ye o sɔrɔ. Tabarikala. N'i y'a ta k'a lajɛ min ye ni maa kofɔlen ninnu ye olu kɔni n kalila an ka cour suprême o sages ɲɛkɔrɔ kununko. Baara in n'u ye u ka nomination ye a baaraw bɛɛ lajɛlen donna bɛrɛ la sa. Décret dɔ jurula n'o ye décret 2024 o ɲɛna 0756 PTRM min kɛla sabu ye ka taa décembre kalo tile 24 san 2024 nka n'i y'a lajɛ ni maa kofɔlen ninnu o kɔni sugandila ka sabu kɛ o ka wulikajɔw ye ani min ye sɛgɛsɛgɛli dɔ fana ye o tala ka ɲɛsin u ma o ka adamadenya yɛrɛ boloda bɛ cogo minnu na ani u yɛrɛ ka tabiyaw o boloda bɛ cogo min na ka ɲɛsin jamana jɔli hakilinaw ma n'i y'a lajɛ maa minnu do sa dɔ ye madame Maimuna Jɔnkunda Danbɛlɛ ye ka taa se madame Buware Bintu Funɛ Samake ma fo ka taa se maître Aissata Funɛ Tembeli ma Seku Konare docteur Umaru Zakaria Touré Fakara Fayenge fo ka taa se professeur Al Kadri Jara ma min ye Ibrahima Ndiaye ye ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni u kale kununko tɛgɛ kɔrɔtalen kɔ k'u siɲɛ k'a fɔ u bɛna bila baara min na min n'o de ye adamadenya hakɛw olu bɛ se ka lakana cogo min na jɛkulu to ala n'a bɛ wele ko commission nationale des droits de l'homme an k'a ma dakuruba la ko CNDH wa furanjɛ min bɛna ta ka di u ma n'o de ye mandat ye o de ye san 7 ye ni san 7 dafa la olu fana bɛ taa maakɔrɔw bɛ sugandili ka bila u nɔ na wa n'i y'a lajɛ nin kɛnɛ kɔnɔna na cour suprême sages ka ciden ale kɔni ye kuma ta ne ka sɛbɛkɔrɔ kuma na docteur Fatoma Terera ale y'a jira k'a fɔ u bɛna kalili min kɛ nin ye ka taa
ɲɛsin u ka CNDH baaraw boloda cogo ma o kun tɛ dɔwɛrɛ jamana ka hakɛw olu bɛ se ka don bala cogo min na o k'u janto fana adamadenya jamanaden kelen o kelen bɛɛ lajɛlen ni hakɛ dɔ ka kan i ka hakɛ a ka lakana ka tila ka a sabati ka ɲɛsin i ma dantɛmɛwale n'a bɛ kɛ sababu ye ka adamaden ka maanifinya ni k'a buruja olu ka wulikajɔ ni dɔdɔlimali de kan ka kɛ sababu ye k'o baaraw bɛɛ lajɛlen dabila jamana kɔnɔna na n'o fana bɔla yen i b'a ye fana k'a fɔ min ye greffe en chef ye o fana o sɛbɛnkɔrɔ kuma na ale y'i da don CNDH a sigicogo la k'o sɛbɛnkɔrɔ maana o maanalen kɔ a y'a jira k'a fɔ kɔrɔfɔ ni jigi min da talen filɛ ka da ni maa kɔfɛlen ninnu kan u kan ka baara de kɛ hakika kɔnɔna na adamadenya hakɛw olu bɛ se ka lakana cogo min na an ka jamana seleke naani kɔnɔ u ka baara kan ka bɛn o ma maa sugandilen ninnu kɔni y'a jira sa k'a fɔ danaya min dalen filɛ ni olu kan olu jɔ u jɔyɔrɔ la min ye hakilina ninnu ye n'o ye CNDH kungilennaw ye k'a bɛɛ lajɛlen don e bɛrɛ la hakilina jigi CNDH a sigila sen kan juillet kalo dɔ tile 16 san 2016 degré dɔ kɔni kɛla sababu ye ne k'a sigi sen kan wa o degré kelen fana bɛ a ka taabolo n'a ka tabiyaw ni k'o bɛɛ lajɛlen maana nin ye sɛbɛn min na y'a salo ka bɔ le républicain kɔnɔ Adama Bɛɛ Fofana a ka fɔ n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma aujourd'hui bi tile a bolo ko siɲɛ 451 min ye Fasiri Ayidara nin y'a ka sɛbɛn ye Bɔkasiri k'i k'a dɔn ambassadeur kɔrɔ Mamari Kamara a n'a ka comptable maa fila Bɔkasiri k'i k'a dɔn ni Ala ma jan kɛ u bi don kaso la dɛ sɛbɛnnikɛla ko siga kɔni t'a la sabula vérificateur a n'a kɛ a fɔra a kɔ Abu Dhabi Bɔkasiri k'a dɔn ale kun ye ambassadeur ye Abu Dhabi $1,200,000 ani $1,000,000 o den ɲɛmatunnen don san 2021-2024 vérificateur taara ka taa ko sɛbɛnkɔrɔ lajɛ Bɔkasiri k'i k'a dɔn wari in ma se ka ye vérificateur ye min ni min jateminɛ Bɔkasiri k'i k'a dɔn $55,000 u y'o karatu k'o donna ayiwa so saraw ani ayiwa baarakɛlaw ka sara la Bɔkasiri k'i k'a dɔn ayiwa wari wɛrɛ fana bɛ yen vérificateur bɔra o kalama $1,7 ko denw ka école sara k'o donn'o na den mɛ fɔlɔ ambassadeur den wa kana kɔrɔtɔ kuma ambassadeur kɔrɔ Mali ambassadeur kɔrɔ Abu Dhabi a tɔgɔ de ko Mamari Kamara i k'a dɔn Ala de bɛ fara k'a tun Bamakɔ yan Bɔkasiri k'i k'a dɔn a laban kɔni Ala m'an kisi ka so sɛbɛnnikɛla ko wa a bɛɛ ta a bɛ ambassadeur la sisan koyi a kɛra ambassadeur ye tuguni ayiwa Abu Dhabi kɔfɛ Kigali ani Rwanda a bɛ yen nɔ ne ko ye ambassadeur wari jɛ ambassadeur ye de walima ambassadeur kɔnɔ wari de bɛ tunu ten a bɛ tunu ka da kun jumɛn kan a banna o Maliyɛn b'a jogo bila de Maliyɛn mana taa hali alikaba la a t'a jogo bila olu de bɛ tila ka taa datugu maliden minnu n'u taalen b'olu kama o malidenw bɛ tila ka wuli u t'u ye u ɲɛna exactly kabako tɛ nin awɔ Bɔkasiri sɛbɛnnikɛla ko vérificateur général a taara sɛgɛsɛgɛli kɛ rapport ba min n'a nana da ayiwa pôle économique kan Bɔkasiri jalaki in barika ka bon koyi san 2021-22-23 Bɔkasiri fo sɛbɛn kalo tile 30 san 2024 a k'i k'a dɔn wari min dununa Mamari Kamara kɔ Bɔkasiri k'a dɔn a fanga ka bon kosɛbɛ sabula ale de kun bɛ ayiwa poste in na don min transition bɛ na ambassadeur min bɛ yen u y'o wuli k'ale bila ka taa Bɔkasiri k'a na k'ale tɛ in kɔni kɛ bolofila du de ye Mamari Kamara a baarakɛɲɔgɔn maa fila n'o ye agent comptable ye Bɔkasiri k'a dɔn mɔgɔ jɔlen d'u la pôle économique la a dun nin tɛ ayiwa ko ɲuman ye sabula min ye section des comptes de cour suprême i k'a dɔn kunnafoni bɛɛ lajɛlen taara ka taa d'olu ma sariya bɛ fɛn minnu kɔ a n'a bɛ min ko fɔ a bɛɛ lajɛlen sɔsɔlen don Bɔkasiri i k'a dɔn n'i bɛ forobaca la wari bɔta a ɲɛ kan ka dɔn a bɛ don min ni min na o sɛbɛnfuraw bɛɛ lajɛlen kan ka kɛ Bɔkasiri k'a dɔn sɛbɛnfura dɔw fila bɛ yen Bɔkasiri k'a dɔn ambassadeur yɛrɛ tun b'i sigilen to a ka salon kɔnɔ i k'a dɔn a ka téléphone wari ci sira dɔw bi téléphone na a bɛ sin k'a dasi ten Bɔkasiri ka wari dɔ halaki ka n'a yɛrɛ ka compte kɔnɔ a yɛrɛ ka banque kɔnɔ k'a ni salo ka na a bɛ sin k'a salo tɛ ka n'a bila compte kɔnɔ ten Bɔkasiri vérificateur général a ye nin bɛɛ lajɛlen de nɔ minɛ ka taa ye fana k'u ye denmisɛnw ka école wari sara $17,000,000 o denmisɛnw ka école ko in dɛ ale ta wa jamana n bɛna n'i ye sa reçu fila Bɔkasiri k'a dɔn école ka reçu a d'olu yɛrɛ ye reçu min dilan nin si tɛ kelen ye sɛbɛnnikɛla ko nin ko damanda yɛrɛ kɔni i k'a dɔn Mamari Kamarakɛnin a bɛ nin
nin fɔlɔ sen wuli Boubacar Sidiki ko an bɛ don nin na ko bi ko in kɔni gɛlɛyalen don fo k'a fɔ k'a to ten sabula hali bi n'a ka bi a bɛ Kigali ani Rwanda Mali to a la nin kun ye sɛbɛn ye an ye min zalo ni k'a bɔ aujourd'hui kɔnɔ a ka bi bɔli la e yɛrɛ ɲuman an t'an sɛgɛrɛ o ni ye n kɔrɔfɔ wallahi n bɛ ji min dɛ Ami ko b'i kɔnɔ Ami ko de b'i kɔnɔ n b'a min dɛ n ka min ko b'i kɔnɔ Boubacar Sidiki y'an ka taa an la cogo bɛ di karamɔgɔ dɔ tugara ni tɛgɛ don ni sɛbɛn dɔ k'a ma ko le triomphe du Mali triomphe du Mali maa min ayiwa ka jɛ k'a sɛbɛn olu ka fasiri don a ɲɛna n'i ye a lajɛ k'an ka taa sigida 6nan n'o ye commune 6 ye Bamakɔ district kɔnɔna na yan o mairie o kɔnɔna na n'i y'a lajɛ min ye délégation sociale min n'o sigi bɛ yen o ɲɛmaaba n'o ye secrétaire général ye n'o ye madame Salimata Traoré ye ka taa se a ka comptable ma n'o ye Ibrahima Traoré ye tɛgɛ si bɛ ninnu maa fila la koyi ka sabu kɛ ko min ye mairie ye bɛnsɛnkɔnindiya ni karisa man di tɛ fɛ o da ka don mairie baaraw la donc ala k'a bɛ code de collectivité territoriale o sariya bolo minnu bɛ yen k'a b'o bɛɛ lajɛlen ninnu kɔni b'a la k'o sariyaw ni k'u kɔkari don n'a dugujɛ n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ ko min ye commune 6 mairie ani mairie wɛrɛ minnu n'olu tɛngun bɛ ɲɔgɔn na n'o ye mairie njininw ye i n'a fɔ min ye Sogonikɔ mairie Ɲamakɔrɔ mairie ka taa se Senu ani Banankabugu ma ni mairie o maaw bɛɛ lajɛlen n'i ye mairie kɔfɔ sahɛlɛminɛw o bɛ a la maa minnu bɛ yen n'olu bɛ wuli ka jɔ kɛ waasa ka munumunu salo kɛ an ka sigidaw kɔnɔna na ka nafolow fara ɲɔgɔn kan i b'a ye k'a fɔ olu kɔni jatilen tɛ mairie ncinin ninnu kɔnɔna na madame le maire ani a ka comptable n'o ye Ibrahima Traoré olu fɛ koyi ka sabu kɛ min ye u yɛrɛ masurunya maa minnu bɛ yen n'u yɛrɛ hakilila sa olu ni baara ninnu ka kan hali n'a sɔrɔla baara ninnu t'a la ka kɛ ka ɲɛ i b'a fɔ karisa ye n den ye walima min ye karisa ye n terimuso ye n'a wele ka gɛrɛ n yɛrɛ la a sigilen mɛlen bɛ so kɔnɔ baarantanya baara la o fɛn tɛ dɛ k'a sɔrɔ olu nana jɛkulu minnu nɔ na nin taabolo kelen de tun bɛ yen o kɛla sabu ye k'o jɛkulu n'o ye conseil communal ye k'a fura ka bɔ yen délégation sociale min nana o ɲɛmaaya o de ta la ni ka di ale yɛrɛ Salimata Traoré ma a n'a ka comptable n'a n'o bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n'o ye Ibrahima Traoré ye min ye nafolo ye o kɔni b'a la ka salo ka fara ɲɔgɔn kan nafolo in a ka don daɲuman fɛ bawo maa minnu b'a la ka ta u fɛ maa caman bɛ u la minnu bɛ yen ni diplôme yɛrɛ tɛ u bolo maa minnu bɛ yen ni baara ɲɛdɔn bɛ u la olu ni jɔyɔrɔ man kan sigida 6nan o mairie ncinin kɔnɔna na minnu bɛ yen n'olu bɛ nafolo salo ka fara ɲɔgɔn kan fadirikɛla a ye yirimajɔ mairie ta o min ye mairie ncinin dɔ ye commune 6 to a la miliyɔn 16 i b'a ye k'a fɔ o mairie kɔni o de kamaru ka fara ɲɔgɔn kan nka o m'o kisi wulili ma koyi o sinna k'o fura ka bɔ yen tilese kuncɛ ka na ni maa fura ye maa b'i yɛrɛ ɲininka o yalima min ye maire ye n'o ye délégation sociale min n'an bɛ commune 6 mairie kunna a ɲɛmaaba n'o ye Salimata Traoré ye a n'a ka comptable Ibrahima Traoré o yalima k'u bɛ mun nɔfɛ dɛ Bamakɔ sigibaw bolo ɲininkali bɔ bɛ ka kɛ olu ta la jigi fa min kama a bɛ ɲini ka kɛ jigi waro ye bawo baara mana taa kɛ karisa ye soma ye walima karisa ni n ka surun ɲɔgɔn na n'i y'a kɛ i ma baara ɲɛdɔnbaw ta ka bila baara kunna ko yalima laɲini ani jaabi ɲuman min kan ka sɔrɔ k'e n'o sɔrɔ wa ɲininkali bɔ bɛ ka kɛ nin ye ko sɛbɛn sɛbɛn min y'a salo ka bɔ triomphe du Mali kɔnɔ ka jɛ k'a sɛbɛn o ka fasiri don Boubacar Sidiki n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma nouvelle alliance nin y'a bolo ko siɲɛ 54 o ye dɔ kɛ Lévi Duɲɔ nin y'a ka sɛbɛnni ye Boubacar Sidiki k'a dɔn waatiw tɛ kelen ye tilew tɛ kelen ye mɔɔw yɛrɛ man kan Boubacar Sidiki k'a dɔn 8 mars tɛmɛnen kɔfɛ mɔɔw b'u yɛrɛ ɲininka sabula 8 mars dabɔlen don musow de kama don kɛrɛnkɛrɛnnen a kun yɛrɛ ye jumɛn ye musow ni hakɛ min ka kan Boubacar Sidiki i k'a dɔn u ka dɛmɛ fa bɛɛ lajɛlen la u ka ta ka d'u ma musoya tɛ ko gansan ye Boubacar Sidiki nka diɲɛ laban in na e ko ayiwa musow ka kɛlɛ dɔw bɛ yen o laban e ko cɛw n'u dɛmɛ bilen de ye o waati sera a ko a bɛ ne ka san caman bɔ Boubacar Sidiki k'a dɔn musow bɛ wuli ka jɔ la diɲɛ fa bɛɛ lajɛlen na an ka hakɛ tiɲɛ don muso ni baara ka kan ani kalo sara tali ka kan muso ni awɔ ko duman ka kan siyɔrɔ ɲuman Boubacar Sidiki k'a dɔn kɛnɛya ani nin bɛɛ lajɛlen ka kan Boubacar Sidiki k'a dɔn min ye basigi ye muso n'o ka kan nka ko kura minnu donnen don a la Boubacar Sidiki i k'a dɔn o bɛ ne ka gɛlɛya don ko la fɔlɔfɔlɔ cɛw bɛ musow dɛmɛ u ka hakɛ ɲinini na kabini diɲɛ kununko o ko bɛ sen na
muso mana fɔn fɔ ɲini ni o n'o o sɔrɔli ka kan wasiriki i b'a ye k'a fɔ diɲɛ cɛnganaw bi far'u kan min bɛ se k'a to o bɛɛ lajɛlen bi sɔrɔ nka n'i ye kɔsa in nata k'a lajɛ diɲɛ laban wasiriki i k'a dɔn musow bara ka fɛn dɔw ɲini o bi ne ka kɛ ayiwa sababu ye muso dɔw ka t'u damana hali muso dɔw yɛrɛ bɛ yen wasiriki olu yɛrɛ tɛ sɔn o fana ɲinini fana ma kuma tɛ cɛw ma a ko n'i y'a ta k'a lajɛ wasiriki i k'a dɔn janko farafinna yan Mali yɛrɛ kɔni kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna fɛn dɔw bɛ yen olu kɔni tɛ tɛmɛ abada sɔn tɛna k'o ma yanni ɲɛwuli cɛ a ko farafinna ni Mali kɔnɔ wasiriki an ka jamanaw labɛnnen bɛ laada dɔw la ko dɔw b'an fɛ yan wasiriki n'a fɔra ko muso n'o ka kan o bɛ gɛlɛya n'i ye den sɔrɔ muso jamu de ka da den la o bɛ se ka kɛ Mali la diɲɛ bɛ fɛ ka wuli wa o tɛ ɲɛ Bakasiriki o y'a dɔ ye muso ka furu muso ma o na ɲɛ wa ma ta diɲɛ bɛ fɛ k'an sɔrɔ wa o fana tɛ ɲɛ a ko diɲɛ laban in i k'a dɔn a kɛlɛ dɔw b'olu ka koyi Bakasiriki a ko nin ko damanda kɔni gɛn bɛ balawu de sabula i k'a dɔn hali muso dɔw yɛrɛ bɛ olu tɛ jɛn ni nin kuma in ye olu yɛrɛ tɛ sɔn ka don nin kɛlɛ kɔnɔ Bakasiriki janko ka se cɛw ma a ko min ye faamuyali ye o bɛna muso caman b'a la minnu kɔni i b'a ye k'a fɔ diɲɛ bɛ ka taa k'olu to sabula u bi diɲɛ laban sinima minnu lajɛ Bakasiriki k'a dɔn novelasi n'a ɲɔgɔnnaw o de ye kasara ye muso dɔw ye olu bɛ ko dɔw kɛ walima olu ni fɛn dɔw kɛli ka kan Bakasiriki ni k'i bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen ladege yan o ka an ka jamana kɔnɔ k'o ladege yan Bakasiriki a bɛ kɛ dantɛmɛ ye sɛbɛnnikɛla ko a ko cɛ caman b'a la olu bara k'u fori ka bɔ musow ka kɛlɛ la hali muso yɛrɛ caman bɛ yen maaninfinw b'an bɛ furu ma sisan wa munna i bɛ muso ta ka na bila i fɛ yen a t'i sago kɛ tuma b'i sɔ jalen dun i t'i yɛrɛ ɲini wa furukɛbaliya ma ɲi dɛ nka jɔn la waati dɔw la n'i y'a jateminɛ u b'u jɔ fɛn i kuma cogo dɔn ka kuma cogo dɔn musow ka association ninnu fanga b'u la dɛ wa n bɛ min f'i ɲɛna n bɛ ka min f'i ɲɛna lasaki f'i don a tɛ yɛlɛma wulibali dun tiɲɛ yɛrɛ la ne min bɛ ka kuma fɛ dɔ tɛ ne kunna wa ka n jɔ ka anw bɛ cogo min na sisan n'anw y'a dɔn ko nin bɛɛ b'a la an bɛ don a la wa kɔma ne tɛ tɔɔrɔ fɛ o m'o f'i ɲɛna dɛ maa si tɛ tɔɔrɔ fɛ k'i jɔ k'a jɛnamini ɲɛ kan e ko mun Ala n b'a sɛbɛn ɲɛ kan ni ɲɛ ma boli k'a bɛ tu n'i y'a bugɔ maa min fa i yɛrɛ fa muso tɛ bugɔ koyi e tɛ ne dɔn i yɛrɛ ja tɛ gɛlɛya yɛrɛ a tɛ ku i la a tuma an ka bi ta bila Bakasiriki jumɛn waati n'a ka jumɛn ta waati ma se bi ta an b'a bila yan e sera na wa Ala e t'a ɲɛdɔn anw bɛ ne ko kɔnɔ anw bɛ dɔɔnin don a la sa ayiwa k'a da muso ɲɛ kan u ka jɛkulu dɔw bɛ yen n'olu y'u tɛgɛ da i kan a bɛ Mali bila quoi a b'i kɛ na ko diɲɛ bɛɛ b'i kɔntu la kana muso bugɔ dɛ u to yen o de y'a to dɔw fana nin bɛɛ de kama dɛ nin da man da mɔgɔ dɔw bara muso furu ma n'i y'a mɛn a seginna a bɔra a seginna a ka de ayiwa baasi Ala k'an kisi Ala k'an kisi Bakasiriki k'a dɔn so i jɔ sa hali bi ayi sa farafinna tile bɛ fɛ bolo in kɔnɔ ni musow ka hakɛ lakana bɛ jamana kɔnɔna na o ye Sɛnɛgali Mali Laginɛ musow bonya bɛ nin jamana saba kɔnɔ kojugu fo k'a da awɔ o ye tiɲɛ ye Bakasiriki an bɛ wuli sisan hawa kɛlen ka nɛgɛ ɲɛ 20 nka i k'a dɔn nɛgɛ ɲɛkulu gansan minnu ye fo ka taa fɔ suguri dunna Usaz Bare b'i kɛnɛ k'a n'a ka kalandenw wajilu duman k'o boloda min ye Sylvie kɔni ale kumana k'an jaw ta ni n ka dakabana waxi ka an fili diɲɛ k'a ɲɛ waso dɔɔnin kɔni k'an sigi k'an wuli ka bɔ nin tabulu in sanfɛ k'e m'i yɛrɛ fɔ dɔɔnin ayiwa yafa Ahmed Jakite min ye fiɲɛ tulukala ye o tun bɛ Ahmed Jakite bolo denmuso Mari ko k'ale tɔgɔ fɔ n t'a dɔn a bɛ min na o secrétaire don ale de ye secrétaire général géré sisan ani wari ko fasani wɔɔrɔ Bakasiriki ni Ala ni kira sɔnna i k'a dɔn ntɛnɛn don an bɛ ye kɛnɛ ka se kɔrɔ bɛ bɔ k'olu lakali nka sini Ahmed Jakite baara ɲɛna wa salam